Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba
Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. ani alamɛbaa cɛ ana muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye tarata ye mars kalo ale tile 17 ye bi ye san 2026 an bɛ o la min ye sunkalo ye ale tile 28 o ye bi ye san 1447 hijira an bɛ o la sɔgɔmada in na min ye Abdul Karim Kamara Cabral ale ka soma yɛlɛmali o san 46 ye bi ye mars kalo tile 17 san 1980 mars kalo tile 17 san 2026 nin y'a san 46 ye Abdul Karim Kamara ala y'a to waati min na sifinw ye wulikajɔ kɛ ekɔlidenw ye wulikajɔ kɛ san 1980 san ale minɛna a fatura k'a to sɔrasilakaw bolo halisa a ɲɛma dɔn a su yɔrɔ ma dɔn somaw wulila balimaw wulila sinjiw wulila limanaw wulila bɛɛ lajɛlen y'i sen don k'i bolo don fo bi maa t'a dɔn Kabarali su donna yɔrɔ min o la sa a teriw a baaraɲɔgɔnw a limanaw ani maa minnu ka sɔrɔ a la kununko olu ye barosigi kɛ NSUB kɔnɔna na an n'an da don la denmisɛnnin 2 olu ye fɛn dɔ tɔmɔ buramukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tawusa mara la fala y'a kɛra u sata ye ja dugujukɔrɔmugu fɛ don olu y'o minɛ k'u bɛ tulonkɛ n'o ye u y'a tufa ɲɔgɔn na a poyira min kɛ a nɔgɔnin fɛ a ye kelen fa tɔ kelen o y'o ta ka taa n'o dɔgɔtɔrɔso la n'o ye musomanin o fana fatura o kɛra Burɛ marabolo la yanfoyi la kununko fitirimakɛ waati Bamajuwali kɛbaaw k'olu taar'u firi pɔstu kan nka min ye armée ye ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Laylatul Kadiri o hukumu kɔnɔna fala ye Usman Sherif Madani Haidara y'a jira sa ko silamɛ diinɛw bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan Mali kɔnɔ ko n'u y'o ta k'o kɛ wajibi taabolo ni wajibi kɛcogo ye bɛn kɔnɔna na a yɛrɛ nana ɲɛfɔ yan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la seli ale bɛ ka don layaw k'a fɔ sa min ye misiw ye olu ɲinini bɛ sen na nka bi fala ye bange kɔnɔnaw tɛna nɔgɔya bi sɔgɔmada in na dɛ min ye kitakaw fɛ yen denmisɛnnin 1700 fala ye k'olu ka kalanko sigilen tɛ sen kan dɛ u bɛ kalan kɛ kalanso min kɔnɔ cogoya foyi de tɛ kalanso in bolo falajɛkaw fɛ yan fala ye min ye citerne 2 ko tɛgɛ dara o kan o tun y'a kurutu k'u bɛ taa n'a ye sira wɛrɛ fɛ o baara kɛra cogo min na min ye Fuseni Bamba ye
ale min fɔ la an na o da aw ma nin ye an ka bi sɔgɔmada in na kuma la kumabaw ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye taa kulubali ye ka bɔ min ye segukaw fɛ yen an b'a fo ka sɔmɔnɔso maa bɛɛ lajɛlen fo min ye mɛntalakaw ye k'olu fo ka bamanankin fana maaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn fala ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ yaya fo fana n'a ka cɛdenw fo min ye torokɔrɔbugukaw fɛ yen nido a bɛ feere ale de ka yɔrɔ la n'o ye nido ɲuman ye jeliba ka ndulati kɛrɛ o kɛrɛfɛla la n'an ye yaya fo a ka kan fana min ye cɛkɔrɔba ye n'o ye Siriman Bacile monsieur le maire k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Bayiba k'ale fana fo maire district kɔnɔ ani Sori Kɛmɛso min ye Amadu Gasama ale bɛ domaine kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ fiyewu Seru Sakobɔ an yɛrɛ bɛna taa Jalafarakaw fɛ yen bi fana kunun ko an ye min bɔ o tun ye dugu dɔ ye nka bi ta o ye Bilali Kotokaw olu ka jibondo an bɛna o Koromokarili bɔ sabula dugu 5 don dugu kelen an y'o bɔ kunun bi ta an bɛna kelen bɔ Seru Sako a ko k'ale ka layidu ye min ye Jalafara bɛ se ka kɛ cogo min na ka yiriwa ka se ka se sɔrɔ u kana mago jɔ fɛn gɛlɛmanw na cogo min na o baara de bɛ senna a bolo nin waati na nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Nyonoro nyina mena nyosoro chogo chogo forotigi e min zoro ato nyu ango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go ngo matigi de be mako don feme karo ka fo ni lakol so belele bade nu nyema esa no ye docteur Salmun Kande ye akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo keke ni karo ka fo u ka demese nga samala nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni nous quoi ma promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa ka tabla licence la ulla ku joni bilisi ni rosara chama yi opma longrenane bi sigi unye nous quoi do ma ko cérémonie de graduation woli mandon do woli ni bla fani bauma limanaw ani karo ka fo la ko ni toboto baw kese ka tay karo ka fo shere ajira ka jira ka fo demission ni mingal fala ye bi sɔgɔmada in na suntigɛyɔrɔ kuma kunun ko a kɛra jigitigɛ ye fala ye n'o y'a sɔrɔ sunkalo daminɛ ni sisan cɛ jama kun kɛlen don ka yɔrɔ fa tewu kunun ko e ko ne ni bɛnkɛ fila de ma sun tigɛ musow k'olu talen don kundilanyɔrɔ ni jabidayɔrɔ la fala ye denmisɛnninw olu ma ye ali an ka nafila selila alimami yɛrɛ o fana mana kunun ko fala ye ko kunnasuni ko k'ale nana ko maa 5 de tun bɛ yen k'ale yɛrɛ fana y'a dɔn ka fɔ sa ko e ko in ko a ma s'a ba yɔrɔ kɔrɔ ko bi kɔni anw tɛ seli bɛnkɛ ko maaw bɛ ka girin fala ye k'u bɛ taa fɛn ɲini k'u k'u hakili to kuma fɔcogo la fala ye n'i ye fɛn ɲini n'i ye fɛn sɔrɔ i mana kɛ fɛn ye i tɛ kɛ maa ye i dun kan ka kɛ maa de ye a ko fana k'a bɛ fɛn fila fɔ fala ye i ye wari sɔrɔ cogo o cogo i kɛra nafolotigi ye cogo o cogo i ye sɔrɔ kɛ cogo o cogo hali ni fɛn t'i kun fala ye n'i ye bololankolon ye wari ti sɔn min ma o ye ka layidu bɔrɔtɔ ye o la ko fɛn fila bɛ yen k'an ka hakili to la fala ye fɔlɔ ye mun ye ne ko e ma fala ye yanni tile ka bin ni ala sɔnna ma n'i taatɔ sera so na 5000 d'i ma fala ye yanni e ta waati ka se so dɔ nana bɔ an ye o ye 1,000,000 d'e ma yɔrɔ o la ne kan k'a fɔ n ko fala ye wasara dɛ bɛnkɛ ko ayi dɛ k'i bɛ 5000 in di n'i m'o di fala ye min dira ma k'i ɲɛ da o kan o ɲɔgɔnna bɛ bɔ i yɛrɛ kun k'a sɔrɔ i t'a dɔn a taara cogo min na k'an k'an hakili to wari la fala ye ko wari ti sɔn o ma sɔgɔma fana walima i sigilen i bɛ gɛrɛn na i bɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛ yɔrɔ dɔ la maa dɔ nana don i ka fala ye a degunnen e yɛrɛ sɔnna ko i k'a degunnen don koyi bɛnkɛ ko ni min b'i kun k'i k'o bɔ k'o di ko wari ko ten de i diinɛ ni ŋaniya la e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko 200 kelen min filɛ i kun nin ye o di k'i k'i sigi k'o kɔ lajɛ ko nka ko k'a to an bɛ ka ɲɔgɔn jɛ wari la an bɛ layidu ta an t'u timɛ ouais c'est vrai ne kun ye fala ye ci nka a taalen cɛ yɛrɛ ye 50 000 d'a ma donc c'est pas la peine non
layidu i b'a timɛ donc nin ye bi sɔgɔmada in na suguri yɔrɔ kuma ye an bɛ se ka min fɔ maaw ye u ka se ka tɛmɛ n'an sɔrɔ a la maakɔrɔbaro fala ye a ka fisa kosɛbɛ dɛ denmisɛnnin bɛ maakɔrɔw bato ka tugu maakɔrɔw kɔ i na fɛn caman faamuya diɲɛlatigɛ ale kɔnɔna na sɔgɔmada in na an ni sifinw do fala ye an ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ bɛ yen Tilaba Samake n y'a ka laseli dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye a ye hakilimaya kuma fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ko an ka jamana kɔnɔ yan fala ye a ka gɛlɛ i ka waritigi ye i ka nafolotigi ye i ka senkola ye a ka maa ta k'i bɔ baara la k'i don baara la k'i kɛ fɛn ye i ka se ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye k'u bɛ se min kɔni na kosɛbɛ u bɛ se ka miliyɔn 1 d'i ma u bɛ se ka miliyɔn 2 d'i ma n'i taara n'i y'o dun ka ban i bɛ tila ka segin ka na e nɔrɔlen de bɛ to olu la u tɛ fɛn di min b'i bɔ nɔgɔ la fala ye o y'a to sɔgɔmada in na an bɛna an da don sifinw ka kuma na fala ye fɔlɔ nafolotigi fɔlɔ baana fɔlɔ setigi ani bi nafolotigi ani bi sifinw olu ka ko bɛ cogo di fala ye anw fɛ yan fanga o fanga nana fala ye a bɛɛ ko denmisɛnninw a bɛɛ ko ka ɲɛta a bɛɛ ko k'u ye jamana siniɲɛsigi ye bi dun an ɲɛ bɛ mun na funanŋɛninw de fana bɛ fanga la dɛ fala ye o kɔrɔ ko olu man k'a fɔ tuguni ko denmisɛnninw ka siniɲɛsigi olu kan ka fɔ de an ka jɛ an ka baara kɛ fala ye an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri degun jumɛn bɛ bi denmisɛnninnakaw ka fala ye 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ 65 minnu si bɛ san 15 ka taa se san 19 ma fala ye olu si ka baara ko gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ bi sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ kalankɛbaliya min ye fantanya dɛsɛ o y'a to yiriwali ni cɛsiri ka se ka kɛ ka denmisɛnninnakaw ka baaraw k'olu don ba la o bɛɛ kɔfɛ min ye sifinnakaw ye fala ye dugubaw kɔnɔna na temi n ye diplôme sɔrɔ n bɛ nin ɲini telefɔni 2 b'e bolo jakarta b'e bolo olu si tɛ ban fiyewu nka e ko k'e tɛ baara la e bɛ dumuni kɛ siyɔrɔ b'e bolo togoda la fala ye sifinw sigilen don mun na ni samiya banna gɛlɛkan baro yaala min ye ka taa tunga la olu ka baara ye o ye an yɛrɛ k'u ma yan ko tilemakɛlaw nin bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ ni dabali ni cɛsiri ni wulikajɔ ni ɲimi kɔnɔna na fala ye nin bɛɛ bɛ se ka kɛ baarakɛlaw ye nin bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ sabula anw ka jamana kun fa kun a bɛɛ lajɛlen ye baara ye hakili jagabɔ ka se ka baara di maaw ma a n'a fɔ mun ma baara olu tɛ kelen ye fala ye kɛnyɛrɛ ye tigilamaaw de kan ka caya min ye baarakɛbolow ye k'olu sigi sen kan fala e k'a lajɛ kɛ anw fɛ an b'a fɔ min ma ko miliyardɛriw a joli bɛ yen ko izini b'a bolo maa 100 maa 20 maa 10 hali maa 1000 bɛ baara kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na fala ye a ka dɔgɔ sifinnakaw bɛ mun fɛ k'i dulon maaw la ka tugu olu kɔ u ka te wuli u ka jitaw u ka namasasanw u ka lemurubasanw n'u ka min ye k'u ka mobilibaw boli fala ye ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ si bɛ ka birinti i bɛ k'a fɔ min ma ko grand frère i bɛ taa sɔrɔ i dɔgɔnin jugujugu don k'o bɛ yɛlɛma cogo di fanga kan k'a lajɛ fala ye mun bɛ ka kalan anw fɛ yan an bɛ ka kalan sugu jumɛn kɛ an ka siniɲɛsigi ye mun ye an tɛ k'an yɛrɛ kalan an tɛ k'a ɲini k'an yɛrɛ ɲɛdɔn an tɛ ka fɛn ye tabiya ni taabolo ni jamana sigilen don danuya minnu kan an tɛ ka kalan k'o la an bɛ ka kalan kɛ kan minnu na fala u bɛ taa wolo mun na denmisɛnnin minnu tɛ baara sɔrɔ denmisɛnnin minnu tɛ taa fan sɔrɔ denmisɛnnin minnu na sigi kare kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ corolen don k'o de la mankan ka ca anw fɛ yan baarakɛbali mana caya yɔrɔ o yɔrɔ fala ye mankan bɛ caya yen sabula bɛɛ bɛ sigi k'i ɲɛ jɔ ma fanga ani maa minnu b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bolo sɔrɔcogo nɔgɔman na k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ u ɲɛ bɛ jɔ olu de la wa u bɛ na ni mun ye dimi funu wa sira o sira bɛ yen n'o donna o tigi kɔrɔ u bɛ taa n'o ye terorisiya b'o la bingali b'o la bɔsi tigila b'o la ka don kɔniya ni juguya ni kojugukɛw bɛɛ lajɛlen u bɛ sɔrɔ o de fɛ o de la ɲɛmaaw u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi fala ye ko baara ɲini yɔrɔw don baara sɔrɔ yɔrɔw don k'an ka f'u ɲɛna dɔrɔn k'u k'a jateminɛ n'u ko ko maa ta bɛ yen fala ye u ka kare kɔnɔnaw lajɛ baara bɛ ka di nka n'a fɔra hali sini ko jani mɔgɔ bɛ maa 2 la fala ye maa 100 bɛ na n'a ka sɛbɛn ye gouvernement kan k'a lajɛ mun kan ka baara bi yanni nin denmisɛnnin ba bɛ ka sigi ten k'u sen 2 da u bolo ka fala ye ji bɛ anw fɛ yan dugukolo bɛ anw fɛ yan hakilina ɲuman kan ka kɛ anw fɛ yan bi
bela jelen se ka taa biro kono wa biro kono bara fana se ka bebo nogola fala shifin fana jorobe munumolo shifin to me munumolo umanga ke tono madaliye umanga ke nafolo nyiniye umanga do kola ko me ta dugudeon senge ka tu yere ke wara fagabalu ye falai ka nyama toy ka dugutugu toy ka kabila tugu toy ka prefet toy ka meru toy ko bela jelen go shifin anga fana jate mina de anga marabolo do be bi akot se ga lakali yere sogomada na amba fo ministry yana falai demsanu nga to min sigira ni wati laba na ye demsani chama lame jani yere sanfɛ ya uye mun fanye seneka yoroko baga marako uka togo daw la yere be se ka fɛn minnu kɛ k'u yɛrɛ yiriwa u b'o fɛ ni projet u b'o fɛ ni séminaire ye u b'o fɛ ni kuma muguba ye u b'o fɛ ni faamaw nɔfɛ tuguli jɛ dongo don sabula an ye kelen yɛrɛ sɔrɔ fala ye sifin ɲɛmaa don nka ale yɛrɛ ye pompisi ye a bɛ sangaw fɛ yen an ye dɔ fana sɔrɔ ale bɛ baara la nka a mana tila o la a bɛ taa si kɔlɔ tɔmɔ a bɛ taa si dilu bɔ a bɛ si baara kɛ nka o min filɛ nin ye bi o degun bɛ ale la sabula basigibaliya bɛ yen fala an ye kelen fana sɔrɔ o fana bɛ duwansagaw fɛ yen olu yɛrɛ b'a fɛ ka min kɛ o bagan mara yɔrɔw o bagan tulɔ yɔrɔw u ka sɛnɛkɛ yɔrɔw olu si tɛ se ka sɔrɔ bi lakanabaliya fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma nin dugukoloba in halakilen filɛ nin an bolo nin fala n'i y'i jɔ ka Bamako lajɛ ba fan n'a fan baara kelen t'a kan min bɛ se ka yiriwali kɛ ka di mɔgɔw ma u kan k'a lajɛ n'o tɛ m'u bɛ bɔ ka mun fɔ kuma caman an ye baara 100 sigi sen kan an ye nin baara di maa ma n'i y'a sɛgɛsɛgɛ fala ye a baara dɔw la yɛrɛ a dɔw tɛ hali 5000 sɔrɔ an k'a lajɛ an ka falen kan an ka yɛlɛma kɛ denmisɛnw an ka baara ɲini ka d'u ma u ka baara yɛrɛ kɛ u ka bɔ maaw nɔfɛ maaya la u ka bɔ maaw nɔfɛ tuguli la u ka bɔ tasataw la u ka bɔ jisanw na u ka bɔ dumunisanw na u ka bɔ mobili boliba fu ninnu na fala ye u bɛ k'u jigida minnu kan n'u m'u farati baara bɛ ban ka sɔrɔ u ma baara sɔrɔ dɛ sɔgɔmada in na minisiri min bɛ baara ni baara dege kunna fala ye nin y'ale ka jansa ye k'a ka APJ a ka ANP a ka FAFPA u ka baara yɛrɛ ɲini ka di maaw ma an bɛ se ka min ye an ɲɛ na o ka fisa sɛbɛnba bɔ ninnu ye min bɛ taa wolofɛn na i yɛrɛ tɛ se k'i bolo da kisɛ kan k'a fɔ k'a baara jɔnjɔn filɛ nin ye sabula mun bɛ kɛ baara bɛ di yɔrɔ minnu na baara bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na fala ye n'a hakɛw yɛrɛ fɔra n'i y'u jateminɛ ani maa min bɛ wuli a baara nɔ a ka fɔ sini dɔrɔn ko surasi cɛta bɛ yen i b'an ka bɔlɔn bɛɛ falen donc nin ye minisiri ka cadeau ye sɔgɔmada in na sifinw ka minisiri fala ye ko nin y'a jansa ye k'a ka hakili to sifinnakaw olu la. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba de ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ mɛn u la
wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛ jiri docteur Salimu Kante. Fala ye kunungo fitirimagɛ waati an ye kibaruya sɔrɔ ko min ye yanfoyila pɔsu ye mugu ka a kɔni cayara ye kosɛbɛ dugudenw ka fɔla bamancuwari ka wale kɛbaa dɔw kun nana moto kan min ye wolomasiri tabaw daga yɔrɔ min bɛ yen k'u ye mugu ci yen kosɛbɛ min ye sɔrɔsiw ye k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko u ka bugutufa min bɛ yen k'u y'olu jeni marafa kɔni o mankan bɔra duguden caman y'i yɛrɛ ta wala in kɔni kɛra Buguni sira o masuruna na sabula yanfoyila ni Buguni cɛ i tɔrɔ o dalen no o siraba in ale kan ala ni Amadu Tumani Ture ale sababu Bamako y'a fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya falajɛkaw fɛ yen DGCC bolofara bɛ Bamako n'o ɲɛmaa ye Fuseni Bama ye kunungo Mali arajo Mali la a y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛgɛ da citerne 2 kan citerne 1 kɔni min tun b'o kɔnɔ sa a bɛ taa se 20 litres bidon caman ma min ye citerne 2nan in ye ale fana kun kɔnɔminɛnw ka ca taji kun ka ca kosɛbɛ Fuseni Bama ka fɔ la maa dɔw de ye nin ko in jateminɛ nin du in kɔnɔna fala ye waleya in a nana gan olu la sa n'o ye sigiɲɔgɔnnakaw ye olu ka jasira kɛra 2 ye fala ye a fɔra ko taji tɛ feere du kɔnɔ o ye tiɲɛ ye taji tali tancogo la ni taji feere yɔrɔ tɛ o degun o ye sonyɛni ye fɔlɔ filanan ala k'a n'a cɛ janya ni tasuma wulila nin na olu ka du bɛɛ lajɛlen tora a la o de la sa maa jajɔlen kelen o ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin DNGC bolofara min bɛ Bamako ya olu ye wulikajɔ kɛ Fuseni Bamako sa ko ale n'a ka cɛdenw u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka t'u bolo da yɔrɔ in ka so dɔ kɔnɔna falajɛkaw fɛ n'u b'a fɔ ko falajɛ extension 20 litres bidon 618 o de tun b'u bolo u bɛn'o fa tewu citerne fitinin dɔ la min ye litiri 18 ni 500 bɛ min kɔnɔna na citerne 2nan in ale ye litiri 45 ye fala ye ni maa minnu ye nin waleya in kɛ sa k'u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ DNCC bolofara ɲɛmaa min bɛ Bamako kana n'o ye Fuseni Bama ye a ko nin waleya ninnu tɛ se ka to ta tuguni olu ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ yaasa ko ninnu bɛ se ka ban cogo min na sa u bɛna n'o ko de sigi sen kan min ye ɲangini kɔdan u bɛna n'o fana ta k'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakilina kɛ kelen ye a ko ale yɛrɛ ka jatigɛ kɛra min ye nin tajiba lahaw ta a bɛ maaw cɛla dugu kɔnɔna na ta du ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a n'a cɛ janya ni ko tun y'a sɔrɔ o kɔlɔlɔ fana tun ka jugu o la sa ko zen a na ɲini ɲɛmaaw fɛ sa nin waleya cɛjugu min filɛ nin ye a bɛ se ka ban cogo min DGCC yɛrɛ maaw fala ye u bɛ wulikajɔ la taji minnu nana u bɛ se ka taa bila taji bondon kɔnɔna na cogo min na sɛgɛsɛgɛliw ni ɲɛɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔlen kɔfɛ douanelakaw fɛ yen o baara u y'olu fana daminɛ dingɛ minnu bɛ station kɔnɔna na ka t'u lajɛ mun b'u kɔnɔ fɔlɔ k'o jateminɛ k'o ban pewu n'o banna tuma min na sa u bɛ sɔrɔ sa ka min ye taji hakɛ min bɛ se ka don min kɔnɔ k'o k'o kɔnɔ taji feereli ale bɛ sɔrɔ ka daminɛ nka an ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ dɛ min ye taji kɔni bɛ station kɔnɔ kosɛbɛ nka gazuwali ale kɔni ma jigin fɔlɔ komi u bɛ baara la an bɛ dugawu kɛ a ka se ka jigin an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Lailatul Kadiri ale kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Lailatul Kadiri ale ɲɛnamayara Mali fan caman fɛ Bamako y'a kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye latigɛ su ye
bato kɛra dugawudon kɛra maa caman taara fara ɲɔgɔn kan kɛnɛbaw caman kan i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laadala Bamakɔ kɔnɔna na Yirimajɔ b'o la Bamakɔ kura b'o la Lailatul Kadiri ale sababu ye fana maa caman bɛ kuranɛ jigi Rasulu ka tanu ni tasibila kɛ ka ɲɛsin ale ma su in nafa min bɛ a la silamɛ diinɛ ɲɛmaw y'u da don o la kosɛbɛ Usmani Sherif Madani Ayidara laadala ale b'a ta kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka sigiyɔrɔ kɔrɔ la Fala ye min ye waatidalen a y'a latimɛ Sherifukɛ a da donna kuma caman na a ko min ye jamana ɲɛmaw ye a n'u kumana Fala ye garabali maaw k'u kun kan ka wuli u y'u deli k'u k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u bɛ se k'u ka salifeerew kɛ cogo min na k'u sɔnn'o ma min ye Sugunikura maaw ye a ko k'u b'o kuma na k'o ma ban fɔlɔ ko u bɛna hakilila di ɲɔgɔn ma nka min ye olu silamɛ diinɛmaw ye Usmani Sherif Madani Ayidara yira sa k'a fɔ ko a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min wolola bɛnkan na bɛnkan bɛna na to min ye nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛ diinɛ maaw bɛ wajuli minnu kɛ u bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la bɛn kɛra mun kan an ka ja an ka Sherifukɛ lamɛn n'o ye Usmani Sherif Madani Ayidara ye au conseil islamique ale maa ɲɛmaa don n bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo wallahi an y'u wele a bɛɛ y'an jaabi u ma to kɔ min b'an fɛ an y'a jira u la u bɛɛ ko an bɛ nin na an sɔnna nin ma sunamɔgɔw bɛɛ a ɲɛmɔgɔ bɛɛ mais silamɛw ka nin tɛgɛ don bolo kɔfɛ ni Ala sɔnna an bɛna meeting kɛ an bɛna silamɛ bɛɛ wele silamɛ bolofara bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan diinɛ ɲɛmɔgɔw min b'an fɛ an bɛna fɔ an faso denw ye mais nin yɔrɔ in na an bɛ min ɲini fanga fɛ jamana in sumali an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la n'u m'u farati cɛnikɛla don o kɛnɛkan ko don u b'a kalama anw da du b'a kuma bɛɛ mɛn dugu b'a mɛn hali sisan ko théâtre bɔla dɔ ye a fɔ ko mɔgɔw ka taa essence san ko essence bɛna dɛsɛ o t'u bolo nin u y'a minɛ ja fɛn o fɛn bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la alors an bɛ min fɔ fanga ye a bolo jɔyɔrɔ ye min ye sunamɔgɔ si tɛ yen an ma se min ma a bɛɛ jɛnna n'a ye bɛɛ ko Ayidara an bɛ nin na bɛn tasawufu an taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko an jɛnna ni nin ye an ti dɔwɛrɛ ɲini bɛn kɔ jamana kɔnɔ ko jango bi mais fo an ka fanga k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen silamɛya tɔgɔ b'u la olu dilanlen bɛ ka bila fitinɛ ɲinini de kama mais musalisalu don c'est-à-dire chaîne don chaîne kurukuru don tɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa de cidenw don an bɛ min fɔ fanga ye u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi balawu jamana in t'a fɛ bi u ka cidenw ka kuma kɔlɔsi minnu bilalen don baara la u k'u ka kuma kɔlɔsi alors an b'a fɔ fanga ye et puis an bɛnna ka fana sunamɔgɔ ni tɔrikatigi an bɛɛ bɛnna kan an ka wajuli kɛ bonya kɔnɔ an ka wajuli kɛ karama kɔnɔ an ka wajuli kɛ ala kota kira kota an bɛnna nin kan an bɛnna ka fana ni ne ka mɔgɔ dɔ ye dɔ neni ou bien ka kuma tigɛrumali kuma fɔ min ma a bɛɛ b'a dɔn k'a kan bɛ karisa de ma a tigi ka se fanga ma wa a tigi kɔmɔgɔ kana wuli k'a dɛmɛ pour que jamana in ka basigi an bɛnna nin kan maa o maa ka mɔgɔ mana jɔ fara i kelen ni fanga b'a ɲɛnabɔ maa wɛrɛ da t'o la
an mago bɛ min na bi silamɛw ka kelenya don ni min tɛ se o la i se bɔ a la nka n'i yera ko e de b'a fɔ i bɛ fitinɛ ɲini an y'o ko to fanga yɛrɛ de a banna ala ka mali suma. ayiwa nin ye usumani sɛrifu madani hayidara ka laseli ye ka kɛ ni diinɛ ɲɛmaw olu ka bɛnkan ye bɛnkan min ni o kan ka sigi sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lailatul Qadri hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa k'u bɛɛ lajɛlen bɛnna ka kuma ni ala sɔnna a ma fana k'u bɛ labɛn na fala ye Lailatul Qadri fana na hukumu kɔnɔna na tumutukaw fɛ yen bato kɛra ye ani dugawudon ka ɲɛsin jamana ma min ye narakaw fana olu fana ye a latimɛ ani kayi kɔnɔna na ka taa se fo baɲangara ninnu bɛɛ lajɛlen ma dugawudon ni seliw kɛra jamana bɛ se ka basigi cogo min na ka lafiya cogo min na min ye cɛfɔ ni kanbɛ u bɛ se ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o baaraw kɛra olu la dabali kɔlɔnkaw fɛ yen fala ye jalafara komini kɔnɔna na olu ye ji sɔrɔ maire n'o ye Seydou Sako ye Elayi Seydou Sako a ye layidu min ta sa dugu 5 min bɛ yen n'o bɛ kulu sanfɛla la jalafara komini kɔnɔ olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ ko sa k'ale ka kumakan ye min ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu b'a to a ye layidu min ta u ye o bɛ se ka timɛ cogo min jalafara marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwali sɔrɔ cogo min ani ka fɛnw sɔrɔ u mago bɛ se fɛn minnu ma o kumakan in a y'o de fɔ o la sa min ye dugu min bɛ yen n'o ye dabali kɔlɔnkaw fɛ yen olu bɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen Seydou Sako n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen fo ji nali la u ka dugu kɔnɔna na an bɛ taa ye fala ye min ye jalafara kunnafoni bulonba olu ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ olu fana ka kurumo karili la n'o ye Jibondo ye. alon ta ko bɛ kɔnɔna la dugu to dɔrɔn jambi ni kembe kɛnin bulu la le komi isi bota kula ina ta aje bulu na ka ta nya bena jallu me be bota kala bale ni yiri jungo to na le mo ngala idota mo dolu bela ni na dolu tela ni me dabe kolongolu almu horoleti tonya police almu horoleti mbe sigini nga rencontre folo menke tambala ala dindol wulita kayitana ila silo idula silo ku hamole bela e ka saga jigo san asaga jigin tam du mokol bulna ila groupe bulna kata danda kata antara tambala alungoto awa mbeka duauke mo sima longo silansi barano wari koro silo mambaraba ko mawdo silo barata mambara abaka ngoto ni ngoma siasla ngo bo ni silo barata hambi sato data do kutambe na kantugo mi ya kutangana nyimbe mala kantolete isi do ko femfenna sio ni kendea sio do ne simonebo ani kendea ni ka kendea so te ka sio so to mone sibo nalanga asigi sankuta kuma kutal sifo nangane nyima benna amiri abe nyima benna adia ko asike ala sake wallahi alwa sugulo men fote nga kilo bela bema aluka bolo lemu ka fonye ndu fana parce que aterul jigo mun telelti ntelul jigo mu do kutanuti ntelul beta ko makasi kam ko lene bara meten ne de ni nyona lewo o sabano mo be nyamem donc ni kube bonya na lu kumata te aje fengo fengo kawi yante de kebuta e ka fengo fengo dindi memiti kabalin te keje ani mbite mantegeto mantegeto ke iplaso e ka da fale fenfen je na jan du ko na jan du tri lakini te uta ma fo mo si en ka fo vraiment mbe na te raja ma merkili na mante sota asina adu venkili bo bunya wo fonga o nya fon ndurukan ndala silo maja awa o gontono wo so fal benyala natale kana nani kana jio dialma saya lambe menkela awa comme so kuta ningo bi ko me detail kela awa do sinyo ko tango don ensuite me taga yoro kutane me tara ba wole laje asina nani kembul na retardi alambe taga la ka taga robine daile musol be ka lo ka fo nyi bara nyi ke telelu nya imagine na tameno di matin nyi ka siade nyi ka siade donc nyi be nyi aluka indi ko no ko ya menna dulu ka jodi alma wole ko non donc alan si ala ngata robine di alma kato robine daile be ka tulo ke be ka seba abara joni abarako hakilo la me fo ala no si me fo ala no bon donc wole ke mo dugo ala ma takala nya ala ma yido ala ala kana basi ko tandu no ala ka hamena ko be no kan wole ke mo ni jama sia ke to ala ngata robine daile nga silo mutakata
dabe kolongol keni ngo ha jibuntungo soto ila bunjungol ma musolo ha robine kungulo soto ila hadaluto o malla dula fu soto I fateto fe blata ka kontono ke kanyasi el haji seidu sango mani baranyumaina ala ngaje ko sedi ala kangola me juku ya tela kuma baranina jala fara kuna foni bulumba tola ne to mba jala suko ka bodda be kolo na folo be seru sa ko ni ala jamamu mena dugo tigo ni ala mamul be fola ne to la nya kontango bi ame fono ka sia dandula musotu be sere nya ala jitare la nintol boto to ata orbine ku lolo na ka daluto o muntol bul konta ku bati na kontono balum antol la ko ya tu aka cha halin tu mena ko sene no ji ku ko ya ku sa sansi mo ko lu saraka ko lon do ko man ngol sin ko ni ha ko lo si walulu wa woro si mo ko saraka bote ga san sango dum ha isin izadembo sa sigi kunjanga ta jige kata ka feri jala fara ko la membe bulo ga di sedu nyala mo ko na folo bay brisa fo bada folo wole bañi ndol be kontane fo be kontane ga ci adandulam bayan dinjal be bakanda be ko ne to men mo wakati saydu ma hambi takanu tamba kontane hambi ala ma sala hambi ala mbaro yiri wala ala mbaro da ko no ko yala de gobe be ndol kanji ko tambe na ko baro jintem bulla san bulla be de guri ji ko to be de guri sira ko to ba sira ko be ko ya kam bulla ndakanu ke be de guri nya be do ji ko be de guni ko ndo ko bi ala tanto be nyembe sewani be nyanyani hambi aga do faraka na ko wala ben se giri wasi ko ni kana ko se ni ko ka be nyangir ma ko so ti yambula nda kanu ke be sewal ni hambi aga ndema kana ta giri wasi dara ni ka sanja ko tel sa ndu na ko ke be wado para so sa ti yambula nda ka hambi ru wonto do se du sa ko ni hambi ala mala baro giri wala ala ma de mala ala ba si do wan se ka baro giri wa ni ndoro Usmani Susoko beri lu ko ntelu si konto ndoro kay barkala alqa men fa keta ka sababu yake ka sigani saindi inte jang ntelu bada man ta jara fara kunkula ni ma akentelu sagonyama ka kele mu de fo kala siya dandula a folo ni sato ku nu birina bula ko nunali mogo be kala ni campagne men be ka mer ko na nyu ko nalu alu si kata ne fe de nta kala lu yen saydu eni la kore alqa kelentem ni mo falu nketal ma fisir wallo alla sigi ntango kononna nte lokku nga folo nayin silan nem de tul nayin silan jaliba hali nege suwo ni nga betakani ibala le kanele kay sembe kuroluma khatambi bari bi nsi moto la don le jam mo blol be jigi kala kayela ah o mo alkanto le ti ala ningal barako alqandema mbetala sila kuma folo la jelu menteni ninke kutanne takata alungo nga koro tutu bale tarje misal meriante atente je wotu manay be waya sodo kata kanna commandante gay ako basinte dogon kamme sila ku olem misal mere ate jam fola be waya sola bar ni ala son tananata misal la ngini ngo fay bar wo keni wo ni ngata nyaawnya malu boro e kata ka dimma ka wafula la kan ka turbidongo dimma ko nganna silo baro damuta habi na langini ngo momenti ni ala sonta isinde mama nuna miroto kunga damuta ni sainte ibakane nta ta jenne ke kula ban ta simon kula ban ta fenfenna problem mandu wa fuito kenfe dum nsi nke ya diale joti de wol bata jema nin forasi kunu jankana nde tun lay ndugu ngono ninna pompu tinyata foni ngata pompu to bennal no fe gumfannu wato dolu jonka itu tiganna tun sina kanana pompu ndara bari namiroto ala jato no ya kanne nyinta kaninde ala ningalu sababu donc nalu kay mbaranke nan fanunata kata jamma bi fo mayna fo jango jang a bello ni nga fo vraiment der fara melu yeleta ina ta tambala ina ta fo dabi kolo ngalel la merlu jamani be ko mebi ante duguni nga fansi la ntel me fu sotono ka kalu men salu konton kalu jagi kalu barkala ntel me fu kenal wen konton no lente wole mu ni jamay haketo al sago sadaka ju jari mu ni fe sabanek lamu ajiyo ni mo golma ife ngala no wole ko no joti a ni nyogolo a barajo ala le ga dandulal ala ne fa barajo la otumana kon sewata kon tanta abara menke asalabi ala bulu baraw bara ni khake asalabi ala bulu
awa abonyane alula na dia tanye abunya tamma tugutugo na sigo awa ni nduo apim paranji kita abiga parim paranji wole tala awa nganyo konje sa ummale afu harbe nani mbi banga tu ba ke ga ko be programme ya fonye ndu ga to ke mulo sa ga jigini kilina ko ke anunya sigoti namu so dulu ay be na ko baro le laja na ko le be bo anja kata jara fara ngaya al ferke al bul kunu al khasiginya salato lu fele su fomu bato awa jabolu bato dio be bara ngamu so le mi ba interbela ni mo le wale sa ko la khana dio sin si salijala ni dio da fele khada to akete jonya akete mu so le mi nyende amu so ko be sewani ba ko ma jammefo ibe kontani al sagar sago alnata hanini netarja fembantja bari ibulu kunnolu musoro ko kawo di alma ni sundegen tekelaja ni on sundego sumbe kelaja ko ibe bari moje ne manyame ma laji ba ko uni badu ko nata mba fe alanga minisi luluke kana na woto tinyade non de sinkuta kaisila asi gori tumana nadia tanye abunya tamma sara mosi nyantala jiyo ko sara mosi nyantala la baro dan ta ji ko doron ma adum me sere kan khalaga abi sungan khalaga jigi babe sedu jigo beto de na dan ta ji ko doron ma jigi babato ala kan fo jigo ala kan fo jigo ala baro no yani ala baro to no ya ala ko simaya ala sungaro timma ku mala mai salalan atimma ku mala mai salalan akan wona jongo jamolo ala mala du nekon balaw min ben jamano kon ala le khanati aje men suma khabe kala o be kala ala le ma wul ba ala ma bala wulila misil gallo be jawo jani man toro beha ala man toro wulla xam misil gallo beha sungar ba hormo sallallahu muhammad aywa min ye Seydou Sako ye Elhadji Seydou Sako ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Jalafara commune kɔnɔna na Sajolakaw fɛ baara min bɛ sen na kɔlɔn o kɔni o tɛna baara tuguni sabula sa pɔnpe kɔlɔn de bɛ yen ka tila ka robinet don a la ka taa bɛɛ ka du kɔnɔ an bɛ maire fo o baara kɛcogo ɲuman na yiriwali sira o bɛ taa n'o y'o ye fala ye Kitakaw fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ premier sigi la Kita gare la k'olu ka kalan kɔni bɛ kɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ bi min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen sa a bɛ taa se 1700 ma o la sa yaasa ka se ka yɔrɔ in yɛrɛ ekɔliso in yɛrɛ lajɛ u ye barosigi kɛ barosigi min degun b'a la ka se k'o fɔ k'a ɲɛgɛn ti sɔn min ye kalanso in yɛrɛ kɛcogo ye a bɛ ka tiɲɛ ekɔlidenw kɔni olu bɛ sɔn ka degun sɔrɔ sabula kɛnɛya ko ta na sira fɛ ni yɔrɔ jɛlen tɛ yɔrɔ labɛnnen tɛ ka ɲɛ degun bɛ o la wa kalandenw caya kojugu fɛ fala ye u y'a kɛ sɔgɔma ni wula ye mɛtiriw yɛrɛ bɛ dɔ kala sɔgɔma u bɛ dɔ kala wula fɛ Kita gare kalanso n'o ye a premier sigili ye a bɛ nin degunba in de kɔnɔna na sa min ye dugudenw ye u ye weleweleda bila sa u ka kapu directement a kana ko sigi u ka kumakan kɔlɔ a kɛra juma tɛmɛnen fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ u fɛ yaasa u bɛ bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na u y'o laɲini kalan bɛ se ka kɛ basigi ni lafiya ale kɔnɔna na cogo min na Burɛmukaw fɛ denmisɛnnin fitinin 2 olu sata kɛra dugujukɔrɔmugu dɔ ye min ye Tawusa dugu kɔnɔna na kilomɛtiri 30 Burɛmu masuruna na nin furankɛnin 2 tun bɛ tulonkɛ de la fala ye olu taara fɛn dɔ ta u tɛ fɛn min dɔn juma tɛmɛnen kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye npogotiginin ye ale kɔni bɛ san 9 na cɛmannin u bɛ san 11 na olu kɛlen ka nin fɛn in tɔmɔ sa u y'a tufa ni ɲɔgɔn bolo waati min a na kɛ a maɲɔgɔnlɔn dɔ bɛ yen o nana poyi ka bɔ a la pewu nɔgɔnin fɛ min ye kamalennin ye ale kɔni fatura yɔrɔnin kelen npogotiginin san 9 u y'o ta ka na n'o ye Tawusa CESCOM kɔnɔna na nka ale fana a ma se ka bɔ a la u fila bɛɛ lajɛlen ka janaja kɛra u ka dugu kɔnɔna na Tawusakaw fɛ ale ni Burɛmukaw olu fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka funankɛnin ninnu u dayɔrɔ sumaya Segukaw fɛ kalan ale ni kunnafonidi ka fasodenw k'olu lafaamuya maa 100 olu b'o kalanso hukumu kɔnɔna na dugutigilakaw ni kabilatigilakaw ni ɲɛmaabaw bɛ a la min ye kunnafonidilaw ye olu fana b'a la baara in bɛ ka kɛ Segu yɛrɛ dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasoden ɲumanya waleyaw bɛ se ka fɛn cogo min na kalan bɛ se ka k'u kunna cogo min na ka se ka faamuyali kɛ min ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan mɛn ani ni togodala maraw bɛ se ka kɛ cogo min na baara in bɛ tali kɛ laɲini kɔnɔna na laɲini min ye ni ye mara ani kunnafoni ye baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye chauffeur gouvernemental ye olu de kɛlen don k'o sigi sen kan min ye Union européenne ale kɛlen don ka musaka bɔ
sangaw fe chrétien muso kalangero lu kuna ani ɲɛfɔli kɛra olu ye chrétien muso 100 falai u wele karido k'a yirula sa k'u k'u kɔlɔsi dulɔ la han dulɔ kɔlɔlɔ min bɛ a la a bɛ se ka degun min se maaw ma waleya in sa ale yɛrɛ ko tigɛra maa min fɛ o y'u ka paroisse n'o ye san paroisse ye a bɛ kalifa albert dena ale de kɔni ye nin barosigi kɛ ka kɛ ni musow ka taama ye chrétienw ka sunkalo hukumu kɔnɔna na laɲini ye min ye muso bɛ se k'u kɔlɔsi cogo min na dulɔ la kɔlɔlɔ min b'a la kuma tɛ furuso sigi la a bɛ se ka na ni degun min ye ani majɛ min na taa la ka taa guwa o baaracogo hukumu kɔnɔna na baara in kɛkun ye min ye u bɛ se k'u yɛrɛ la kɔlɔsi cogo min k'u denw la kɔlɔsi yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don du kɔnɔnaw la cogo min na kayikaw fɛ donbolo kɛra musow ye nakɔ sɛnɛ muso minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ɲoro di sayɛli o marabolo kɔnɔna na baara in kɛra nin kalo in tile 12 min ye minɛn kɔni ye a caman de taara ka d'u ma sɛnɛ baara u bɛ se k'olu kɛ cogo min na sumansiw bɛ a la baarakɛminɛnw b'a la bayɛlɛmali minɛnw fana bɛ a la fo ka taa se min ye sɛnɛkɛ minɛnw ɲɛnamaw olu bɛɛ lajɛlen b'a la dɔ bɛ se ka fara u ka sɔrɔ kan cogo min na a bɛ se ka lakana fana kɛ cogo min na min ye musow yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta sefa wari miliyɔn 115 min ye 120,000 o de donna minɛn na ka di u ma baara in sa alimaw ka minisiriso min bɛ yen n'o bɛ bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔ na Union européenne kɔnɔ ale de ye baara in sigi sen kan ka kɛ ni kungo o la kɔlɔsili ani jakɛnɛ kɔlɔli ka taa se waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma GIZ ale de bɛ k'a lawaleya fala ye baɲumankɛtɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ u wulilen don k'u jɔ dɛ ko Mali gouvernement ale ye fɛɛrɛ kura min sigi k'a fɔ ko ka baɲumankɛtɔnw bila sen kan an ka jamana kɔnɔ k'a ɲininen don baɲumankɛtɔnw bɛɛ fɛ n'o ye ONG ye fala ye u ka sɔrɔ la 100 sara la k'u ka tam di jamana ma han baɲumankɛtɔnw ko olu tɛna se k'o kɛ sabula forokoni laban bɛ taa dogi sara la n'olu y'o di o ka tɛmɛ ka bɔ yen a musaka dɔ bɛ na cogo min na ka b'u ka u dɛmɛbaaw yɔrɔ fala ye u ka jamanadenw ka musakaw faralen don ɲɔgɔn kan ko k'a di jamanadenw ma a man kan cogoya si la gouvernement e kana k'i b'o wari ko k'o minɛ olu la u kɔni jɛra ka bataki kɛ k'a yira gouvernement na a ka dayɛlɛ u ka sigi ka kuma kɛ n'o tɛ nin wari sɔrɔli ani nin bɔtɔ olu ka jatew la sɛbɛn minnu bɛ yen n'u bɛ d'olu ma wari ninnu la jɛyali kuma siraw na fɛnw fɛ a tɛ se ka fɔ cogo si la ko 100 sara la k'olu y'u ka baarakɛminɛn wari musaka 10 ta ko k'o di faso ma ko o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka sigi ka kuma baɲumankɛtɔn kɔni ye o laɲini kɛ gouvernement fɛ ni gouvernement sera ka o faamu u y'a yira sa ko o bɛ diya u ye kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ bolo nin waati in na a man ka se ka kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ ye u kan ka sigi ka fɔ kɛ a ko la Mali kɔnɔ fala ye bi ye don min don kɛrɛnkɛrɛnnen don sabula san 1980 o marisi kalo tile 17 min Abdul Karim Kamara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Cabral ale minɛna ekɔlidenw ka wulikajɔba senfɛ wulikajɔ min kɛra Mali dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala an segukaw kun b'a la han o la sa Cabral ale nana minɛ a fatura k'a to sɔrɔsilakaw bolo o kɛra marisi kalo tile 17 san 1980 o la sa kalandenw ye fa bɛɛ lajɛlen tigɛ ka waleya suguya bɛɛ lajɛlen kɛ k'a da tulu la k'a da jabala fala ye Cabral su bɛ min Cabral bɛ kɛ cogo di hali bi jaabi ma sɔrɔ ka fɔ Cabral ɲɛmaaw somaw u ɲɛ jɔlen don sira la fanga o fanga nana u ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini ko k'a lajɛ u bɛ se cogo min na ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in na fala ye fo bi a ɲɛ ma se ka fɔ maa fɛ maa ma se k'a ɲɛ sɔrɔ min ye Cabral teriw ye a jɛɲɔgɔnw n'a limanaw n'a balimaw fala ye olu ye barosigi kɛ kunun sanayɛlɛ kalanso min bɛ n'a fɔ ma ko NSUP danganda la ba kɔfɛ u ye barosigi kɛ sa barosigi min ye tali kɛ mun na Cabral ka fatuli san 46 o hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka barosigi kɛ barosigi bɛ tali kɛ mun na dɛmɛ jumɛn bɛ se ka ɲɛsin kalansow ma bi ka kɛ ni bamansiwale ni jugawale kɛbaaw ka kow ye k'olu bɛ se ka dɛrɛ cogo min na min ye baara in ye sa sigira sen kan AMSINEM fɛ ale min yɛrɛ ye Cabral tun bɛ tɔnjɛkulu min kunna n'o ye ekɔlidenw ka tɔn belebeleba ye fala ye ale min ye o tiɲɛtaba ye bi na olu de ye baabu in sigi sen kan an ka taa ye min sɔrɔla an ka jɛ ka o lamɛn Flash Info maaw fɛ. L'AMSINEM, amicale des anciens militants et sympathisants de l'Union nationale des élèves et étudiants du Mali. Nigera don bɛ ɲɛnamaya olu bolo Abdul Karim Kamara di Cabral ale ka saya tako 46 la u y'o kɛnɛw ɲɛnamaya tɛnɛndo marisi kalo tile 16 san 2026 UNSIP la ni kɔni kɛra kɛnɛ sanumanba ye wa maaba caman ye kɛnɛ in sɔrɔ n'i y'a ye an ye nin thème nin ta ayiwa a bɛ fɔ minnu ma ko
les communautés internationales u kun ye sanction min bi an kan an sera ko an jigin ko to yen sisan u nana ni terroriste minnu ye olu tɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ ka bin an ka école maîtres kan ka bin écoledenw kan école caman de datugulen don an ka laɲini ye min ye ka fɛn dɔw walanwalan k'a fɔ maliyɛnw ye anw ni faamaw an da bɛ fili kelen na école ninnu bɛ dayɛlɛ cogoya min na joona k'a fɔ école karamɔgɔw ye an tɛ ɲinɛ o kɔ bi an tɛ ɲinɛ o kɔ sini n'i ko an tɛ ɲinɛ o kɔ an ni faamaw de b'a o baara la minnu kɔni sara an bɛ tasi bila kɛ u ye o de kama an ye nin thème min ta dankari kɛ an ka école la terroriste minnu bɛ ka dankari kɛ an ka sɔrɔsiw la terroriste minnu bɛ ka dankari kɛ an ka citerne bolaw ma pour que fɛn bɛɛ ka jɔ parce que ni gasoil tɛ ni essence tɛ yen l'économie est paralysée donc n bɛ fɛ ka dankari kɛ école la ka dankari kɛ économie la ça c'est les deux piliers du développement d'une nation an tɛ jɛn n'a ye. Ni hokumu kɔnɔ an bɛ bɛ maaw lajɛ maa minnu ka baara fanga bonyana kosɛbɛ u bɛ jɔnjɔn d'u ma k'a yira ko an ɲɛ b'u ka baara kɛtaw la u ye jɔnjɔn di maa damadɔni ma halisa u ka cɛsiriw hokumu kɔnɔ. N ba ani n ka maakɔrɔ n'o ye madame Tarawele Rukatu Kuyate n da sera thème min ma n'o ye dɛmɛ juma école dɛmɛbagaw bɛ se k'o kɛ Mali autorités ye yaasa ka école latanu sabu terroriste kɛlɛ b'an kan bi o kama o hukumu kɔnɔna la n y'a yira k'a fɔ ko in bɛ fɛn saba bolo f'olu ka faamu a fɔlɔ ye terrorisme yɛrɛ ye mun ye a lawale ye mun ye a bɛ mun nɔfɛ a bɔra min a bɛ kɛ cogo di an kan ka mun de kɛ k'a kɛlɛ n y'o ɲɛfɔ ka foli kɛ an ka militaires ye u bɛ baara min na u bɛ yɛrɛ di min na u bɛ faso sauver min na n'u niw ye ni mɔgɔ min ye lakɔlɔsili kɛ bi i b'a dɔn k'a fɔ komi réalité o tɛ bi réalité ni n da sera partenariat in fana ma mun de don partenariat kɔrɔ an bɛ bɛn a la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka se niveau dɔ la où an bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ mais nin ye jamana ko de ye jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ n y'a yira k'a fɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ école partenaire ye pour que kɛ école partenaire ye sariya ye hakɛ dɔw de fɔ f'i ka k'o hakɛ kɔnɔ jamana de bɛ école ta k'a da kɔ la jamana de bɛ politique éducative définir jamana de b'a fɔ n bɛ baara kɛ ni mɔgɔw ni mɔgɔ minnu ye nin condition ni nin condition na et donc n y'olu expliquer et sabanan ye min ye o ye soutien dɛmɛ ye jumɛn ye dɛmɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ jumɛn fɛ je crois que laɲini ye mun ye o niveau la o ye Mali école ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min a ka di écoledenw ye a ka di lɔgɔkaramɔgɔw ye ka na école la ka dɔnniya ɲini ka dɔnniya sɔrɔ. Welekan min bɛ ne bolo o de ye k'a lase maliyɛn bɛɛ ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na école karamɔgɔw bɛɛ ka fara an ka faamaw kan bɛɛ ka fara an ka ɲɛmɔgɔw kan ka u dɛmɛ yaasa an jugu minnu b'an da la u daga ka bɔ an da la an bɛ se k'u dɛmɛ ni sira o sira ye ni min bɛ se k'u dɛmɛ ni renseignement ye i k'u dɛmɛ ni renseignement ye ni min yɛrɛ bɛ se k'u dɛmɛ hali ni fɛɛrɛw ye i ka wuli k'i jɔ yaasa o fɛɛrɛw ka tigɛ i k'u dɛmɛ fɛn min ye kalanko ye école karamɔgɔw gɛlɛya dɔw bɛ an kan nka gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ni i bɛ sara ta baara min na a kɛli i ma wajibi ye donc k'a ɲini école karamɔgɔw fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ yaasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ terrorisme ko la a ka ban pewu. Falai n'an fana bɛ se min na an tɛ boto kɔnɔ dɛ kunu an da mana Sudan kan 97 olu ta kɛra 74 ye muso ninnu ta kɛra aigle ta ɲɔgɔnna ye sisan si les Belges s'imposent, le Mali décrochera son billet historique pour la Coupe du Monde. Ma si
ni Belgique sera ka se u kan dolata natala bi o ye dayɛlɛlen anw ye ka taa ɲɛ yɔrɔ n'an sera ka Brésil dasi an kun tɛ siko kuma fɔ bi ne m'a fɛ yen na n ko farafinna ta dun n'olu d'a ma olu tɛ s'an na o nka tubabu ninnu ka girin a ma de nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ n bɛ dugawu kɛ sa sunkalo tile 28 Ala ka timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka seli musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kolo suma Ala k'an ka jamana basigi ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45